ka bara ɲɛsilen do bolimafɛnko ale ni sirabako ma ale bɔra ka dɛmɛ ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ walasa kasiki ko o bɛ se ka sabati sirakɔrɔ nɛgɛntana olu ye zon dɔ bugɔ fo k'a faga nka bɔ taara kɛ denyɛrɛnin dɔ su ka manaforoko kɔnɔna la ale ni bukasobugu la zon dɔ taara a zonɲɔgɔn kɔfɔ o kɛra sababu ye ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ la an balima an bɛna ni kibaruya ninnu walanwalaw ye bi don kibaru kɛnɛ kan an ka minisiriso bɛ yen nɔ ni o ka baara ɲɛsilen do sirabako ale ni bolimafɛnko ma ni o ye ministère des transports et des infrastructures o minisiri bɔla ka dɛmɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ walasa kasiki ko o bɛ se ka sabati cogoya min na k'aw ladɔnniya ka fɔ minisiri ale kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko kasiki ko a kɔni tɛ ka kɛ i n'a fɔ daga de do mɔgɔw da la ko sabula ko kasiki mali sariyaw de do ko ni ye a taga lajɛ ko bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ni waati laban na ko maa caman kɔni de bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛ ka mɔgɔw kɔnɔna surugu ka kɛ kasiki kɛlɛli kan ko a kɔni bɛ laɲini kɛ o waleya ninnu ka se ka dabila sabula kasiki ko a dabɔla motobolilaw olu yɛrɛ ka hɛrɛ de kama ko ni a taga lajɛ kabini san 1000 ale ni 973 ka na 76 la fo ka na 99 na ko kabini o waati ninnu kasiki doni o kɔni ye mali sariya ye ka ɲɛsin motobolila bɛɛ lajɛlen ma ko ni waati laban na ko jateminɛw kɔni ye a yɛrɛ k'a fɔ ko sirabakan kasara olu bɛ ka caya kosɛbɛ ko wa ni ye a ta 100 sara la k'i bɛ taa sɔrɔ 73 ko o bɛɛ lajɛlen ye bolimafɛn sen 2 ale ni bolimafɛn sen 3 ye mototigiw ale ni katakatanitigiw o waati kelen fɛnɛ la jateminɛw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko motobolila ale ni katakatani bolilaw ko ninnu kɔni de sifinnakaw kɔni ka ca ka tɛmɛ maa tɔw kan ko walasa nin baara kɔni bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka se ka sabati ko mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye baara caman boloda ka se ka motobolilaw ka olu la faamuya kasiki doni nafa la ko sabula a bɛ kunkolo kɔni kisi ko caman ma ko accident caman kɔni bɛ yen nɔ ko hali ni a ma juguya ko i bɛ taa sɔrɔ ko dadigi kɛra kunkolo la ko ni i dun ye bunahadamadenya yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ kunkolo o de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ ko o waati kelen kɔnɔna la ko walasa ka se ka kasiki ka o matarafa ko mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ye a lajɛ ka dɛmɛ kɔni do dugudenw ma ko sabula ko fan caman fɛ ko kasiki kɔni bɛna di mɔgɔw ma fu la o kama minisiri ale kɔni ye dɛmɛ ɲini maliden bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a jija ka a ŋaniyaw kɔni kɛ kelen ko sabula a dabɔla dugudenw olu kɔni ka lakana de kama sira hɔrɔn nɛgɛtana jamakulu ye zon dɔ ci yen nɔ fo k'a faga kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ tɛnɛndo novembre kalo tile 14 ko zon dɔ ni a yɛrɛla ka fɔ ko ni zon ninnu kɔni tun bɛ moto taxi de sanfɛ ko ninnu kɔni ye a lajɛ ko u kɔni bɛna cɛ dɔ kɔni de ka moto suɲɛ a bolo ko o kɔni kɛlen moto taxi tigi ninnu a yɛrɛ kɔni kelen jɔlen to la ni a yɛrɛla ka fɔ ko marifa kɔni tun bɛ nin cɛ in bolo nka o bɛɛ n'a ta jama kɔni firila nin zonkɛ in kɔni kan k'a ci fo k'a faga o yɔrɔ la k'aw hakilila jigi fɛnɛ k'a fɔ tile damadɔ sɔnni o cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la arabado novembre kalo tile 9 suguba kɔnɔna la zon 3 cila yen nɔ ka tila ka olu jeni k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni zon 3 ninnu kɔni ko hindu dɔw olu kɔni bɔtɔla banki la u ye olu de jateminɛ u tun bɛ fɛ ka olu kɔni ka wari puruti u la sɔmi de kɛra u ma ka u to o baara in kɔni na jama kɔni firila u ka k'u ci ka tila ka esansi kɔni kɛ u kan k'u jeni nka o bɔ taara kɛ den dɔ su kan manaforoko kɔnɔna la kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko tarata do novembre kalo tile 15 gawo ale sigida min bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye ko gade mɔgɔw kɔni de filɛ ka jateminɛ kɔni boli den dɔ kɔni kan ni a yɛrɛla k'a fɔ ko nin den ale kɔni kun su bɛ manaforoko dɔ kɔnɔna la o kɔni kɛlen ci kɔni bilala sapeur pompier mɔgɔw ma ni olu kɔni nana ka nin den kɔni su ta ka taa ni a ye wa o waati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ la sɛgɛsɛgɛli dɔw kɔni daminɛ la walasa tɛgɛ bɛ se ka da nin den ale ba kan nka an bɛ waati min na i ko sisan kibaruya jɔnjɔn ma sɔrɔ a la kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ an b'o da u tulo kan kunnafoni kuncɛ la kibaruya wɛrɛ man bolo ka da tulo kan o de ye zon dɔ ale diminen a zonɲɔgɔn kɔrɔ ale taara olu kofɔ polisi la o kɛra sababu ye u bɛɛ lajɛlen minɛ la kibaruya min sera ma olu kɔni ye a yɛrɛ ka fɔ ko nin zonjɛkulu ninnu kɔni tun ye maa 4 de ko u kɔni tun bɛ jɛ ka u ka suɲɛliw kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ka kɔn novembre kalo tile 10 ɲɛ ko nin zon maa 4 ninnu na maa 3 de kɔni taara ka taa u ka baara dɔ kɛ ka sɔrɔ u ma o fɔ u zon 4nan in ɲɛna zon 4nan in ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɔra o kalama ko maa 3 ninnu ye ale janfa sabula u taara moto dɔ suɲɛ ni ka o moto in feere ka o wari tila u ma fɛn fɔ ale ɲɛna ale kɔni fɛnɛ dimine o la ale ye bugasobugu polisiw wele k'a fɔ olu ɲɛna ko zon 3 kɔni bɛ yen nɔ ko olu ye suɲɛli kɛ bugasobugu komisariya polisiw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wulila ni ka taa nin zon 3 ninnu minɛ sabula u kun kofɔlen don u ɲɛna ka tila ka u sɔrɔ yɔrɔw kɔni fɔ u ɲɛna o kɛlen ni zon 3 ninnu kɔni nalen polisiso la olu yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka u nanina ka o kofɔ wa u tilala k'a yɛrɛ ka fɔ ko olu kɔni bɛ bingali baara caman kɛ ko wa u maa 4 de bɛ jɛ k'a kɛ ko olu ka baaraw kɔni ye
moto suɲɛw ye fo ka taa se mɔgɔw bolola fɛn wɛrɛw suɲɛli ma ale ni wariw suɲɛli. Hali bi polisi ninnu olu tora u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw la zone 3 fɔlɔ minnu kun bɛ u bolo yen nɔ u taara bɔ olu dɔw kɔni ka so kɔnɔ u taara sɔrɔ ko kelen kɔni ka so kɔnɔ ka taa sɔrɔ marifa suguya 2 kɔni de bɛ yen nɔ ko pistolet dɔ ale ni bolola marifa dɔ fɛnɛ ale ni fɛn misɛnnin dɔw. O fɛn ninnu talen kɔfɛ u kilala ka taa zone 4 in ka taa o yɛrɛ kɔni fɛnɛ minɛ. O kɛra sababu ye ni zone 4 ninnu bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ sɔrɔ Bukasobugu yen polisiso la wa olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sɛbɛn da u kan ka u bila ka taa kiribulon tigilamɔgɔw fɛ u ni ɲangilim ka kan o ka da u kan. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ɲɔgɔn